aw bisimila aw ka podcast kan n'o ye kele-kele ye mun bena ɲɛfɔli k'aw ye nakɔ sungu masɛnɛ fangama kan. karamɔgɔ Christian to ye awa ye Saka ka kuma kundo kuma mɛn vraiment nin kuma nunu barika bɛ nin kuma nunu na. E yɛrɛ fana bɛ mun fɔ an lamɛnbagaw n'an filɛlibagaw ye nin wagati in na ani musow minnu kan ka k'u inscrit ni formation nata in na. Hakili tɛ fɔ karamɔgɔ Saka ye mun fɔ a tɛ se ka tɛmɛ o kan. A tɛ se ka tɛmɛ o kan et puis hakili a ye mun fɔ mɔgɔ kan ka lamɛn yɛrɛ de k'a faamuya ka ɲɛ. Peut-être ne tɛ se foli la kosɛbɛ mais hakilina dɔ bɛ ne la ne bɛ se ka mun fana fɔ bi émission. A bɛ komi mɔgɔw b'a fɔ n'i ye malo ta mun bɔra foro la musow bɛ bɛlɛ tɔmɔ k'a fiyɛ k'a tɛntɛn. An ko an bɛna nakɔ mun sɛnɛ ou an bɛna sɛnɛ mun daminɛ an bɛna sɛnɛ mun yira mɔgɔw la an bɛ fɛ ka si bɔ ka si makaran ka turu kura ye o kɔrɔ ko musow bɛ se si nettoyage la nettoyage bɛ fɔ cogo min bamanankan na u bɛ se ka ɲaman bɔ a la o kɔrɔ ko jaja olu bɛ se mun na o ye si dilan cogo de parce que i tɛ se ka kini malo bɛlɛman dun a bɛ comme si u bɛ mun san boîte kɔnɔ u fana jɛlen don donc muso fanba de bɛna sɔrɔ an ka baara nin na n'a sera siko dilan nin na parce que olu bɛ se k'a fiyɛ u degelen bɛ ka fɛnw tɔmɔ et puis olu ka teli n'a ye parce que olu b'a la u bolo delilen don la awɔ ça veut dire que musow jɔyɔrɔ ka bɔ a la surtout si dilan ko min filɛ nin ye o yɛrɛ k'a fɔ baara in bɛ komi u yɛrɛ bolo delilen bɛ baara min na o baara kelen de don dɔrɔn fɛn de bɛ yɛlɛma dɔrɔn donc ça veut dire que n'an bɛ fɛ ko in yɛrɛ ka yiriwa kosɛbɛ yɛrɛ fo an ka musow sen don a la kosɛbɛ. Voilà an ka musow sen don a la o k'a dɔn ko olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ yɛrɛ de hakili bololabaara nin machine tɛ se k'a kɛ donc bololabaara nin an bɛ deli k'a kɛ machine na mais i kan ka tɛmɛ siɲɛ 2 siɲɛ 3 k'a lajɛ tuguni mais ni musow y'a nettoyer ka bɛrɛbɛn a bɛ kɛ mananin kɔnɔ dɔrɔn k'a feere. Siga foyi t'a la o tuma la an b'a fɔ an balankaw ye u ka nin jɛmukan in lamɛn kosɛbɛ k'a faamu ayiwa an ka lien telegram ni ala sɔnna ma an bɛna o bila an ka plateforme bɛɛ lajɛlen kan ni mɔgɔ min y'an ka lien telegram ye i b'a code QR scanner walima i bɛ cliquer lien kan walasa i ka fara telegram jamakulu kan i sen ka ye nin lakɔgɔliba nata in na karamɔgɔ Christian Toye an b'i fo Autriche d'accord nin jɛmukan an bɛ se k'a fɔ nin kɛra jɛmukan nafama ye an ye faamuyali caman sɔrɔ a la ni ma fili an filɛlibagaw n'an lamɛnbagaw fana bɛna faamuyali caman sɔrɔ nin jɛmukan in na ni foli kan b'i bolo k'a lase jama ma komi an ka wagati sera. Ko aw bɛɛ ni ce nin baara nin tacogo ka di ne kosɛbɛ parce que an bɛ se ka baro kɛ et puis ni mɔgɔw donna groupe kɔnɔ olu fana bɛna se k'a dɔn an bɛ fɛ ka fɛn mun yira o la donc ni jama kɛla o de b'a encourager ka tɔ laban. Baasi tɛ d'accord donc an b'a fɔ i yɛrɛ ma k'i ni ce i to ye. Ni jɛmukan labɛnna nakɔbiw a n'a baara ɲɔgɔn fɛ aw sɔgɔlen ka to an ka jɛkanw na aw ni ce aw ka ɲɛmajɔ la aw k'an bɛn.